Bisous. Mais fenêtre vous pouvez faire tantôt. Mon cœur. Et quand t'as bien négocié, c'est lui fallait. Nya farite. Et pour tout. Bisous. Mon cœur l'a bien sur lui fallait. Genre, moi je vais faire quelle peine là. Tu as une quoi décision méthode. Mais mi fial bi ne bore kan ko. Foi de tise ga muso ko bani. Ni muso kelen abe furu kana dun wona wa aw be bayi. Est-ce qu'il clobe na kanya? Muso kelen ibe na min furu ka la dole. Mon ba do ibe so ngata si bino parce que atuna duya. Eh genre tena duya kuma to muso ma. Bijo. Ite mana kan foda bla kan clé danga daile. E ka dadme. E ka yoro dmenda. Clé danga daile bijo mo mi. So lake it meta appartement ta gadnema. Bijo. De fait que ma to ta ke ya ne ga appartement ni tena na ide duya. Donc il vient da fallait clé mana, il vient clé fallait clé mana. Vraiment kan pas na bijo. Ah. Allah. Là rigolo. A osé. Elle a osé tandoro. Ne boandoro. Bilay ala ibishi kasoreke. Tempini alache. A osé doro. C'est venu do. Yo muso mi furu ke ta don bilay ala. Ba, tu ta na leje. Allah wajo. Ibn tela muso kele ni te furu kala bilay. Tanti, Angle. Si. Amba. Darase. Ah, tanti. Ma bene be foyeko. Ningoni ne shi bina ato mamne kono. Akati kon. Amandi de tanti. Vraiment tanti. Ini maka koyi. Asira bayenti. Turo se turo. Aw dene aw yo. Ante se ka aw sigi ka aw yi kelela. Ko atise ka c'est-à-dire atise ka ke quoi. Vraiment ma ne be fe koyi nga ban quoi. Ne be fe akaba. Et puis ka foko na ni deli man ideli lare me fe ka tugun ko de angata. Kelen sira bayen. Nyam. Ya kilisi. E bayere de ya ira ne la. Ma ka foko kele de benene aleche na kasrate ne la kaba. Ne ka foyi de to la. Ya fama ni kuma keto la mais me fe ko inga ban yere di. No de fo aw dene aw yo. Ante se kan sigi ka aw ye kele la tin kan te se kan dado ala. O te se ka keo. No kera mi ke danga deli. Donc vraiment ne be fe ka tugune ko angata ko inga ban. Ne re be blenye. Ne yiga kuma mi. Sabla. Hal na dana eni dogoni ni nyogonche ne be kele ban. Nga ne tna se ka ta bi. Ta clé flana ibe yeso. Mais tanti mume bila. Ne de yo finyana. Me la yudu taye. Daga. Ah iko tene. Meta. OK nyame. Ka bo aw ko so kan na ne segera fo nga so. O daman kama ne be taw ko so. OK nyame tanti. Ne be sira yin. Sira bi. Ma ne rag me fege nyini ngawo. Igi clean ala yere jati kama. Muere de be eni ne bache o juice. Akun e koni durante ko parce que e koko tono sirigige furu ya. Ko sobe. O drone ya kuye. Sabula. Ne kuma dala choko sila. Ko nene ibabe je kelena e bakiba. Ola. Depuis aw mana diana anga demseni yala. Anga fembe de kelenye. Foka na se bima. Ala ya kale chemini ji dogara. Nere chemini ji dogara. Bon, on de kulita manyonye. On de kuye fembe. Ale na cheso. Doni ale na cheso. Nsera sirigi ma aka chenyini ye. Ne sirigi ma cheso ragala. O mi dugu che koroba de do. Ngwa aka ne furusiri. E bade ko ko teke piu. Ma tanti ne te se ka fɛn fo la dɛ
A ko kɔni filɛ dɛ. Kɛlɛ bɛɛ de kun filɛ nin. Bi bɛ ni ale sɔnna ko Sidiki ka ne furusiri. Kɛlɛ tɛ ne fɛ. An bɛ segin i n'a fɔ komi fɔlɔ an kun bɛ cogo min na. An kun ka di. Ne yɛrɛ fɛ n'an sigira cɛ kelen kun. O yɛrɛ bɛ bɛn sinsin. Ok, ne kɔni bɛ fɛ kɛlɛ in ka ban. O ko dɔrɔn de ne na kun ye. Ne y'o de f'i ɲɛna kɛlɛ in bɛ ban. I ye layidu ta n ye dɛ. Ne bɛ taa. Antle. Ne fɛ yan ayi o tɛ se ka kɛ o ne ye mun f'e ɲɛna e ɲinɛna de wa usa ayi e ka dɔ ɲɛfɔ ne ɲɛna ne ka fɛn faamuya wa ne bɛ se ka fɛn faamuya dɔ ɲɛfɔ ɲɛna dɔrɔn Nin ne kunbɛ togoya ye fɛ cɛ yafa ma sa ne mun ye ne jo fosi t'a la cɛ yafa ma sa ne ye mun ye ne jo t'a la a fɔ i bɛna ko kɛ ne la mun ka jugu ni kɔrɔlen ye o tɛ sa yɔrɔ e b'a dɔn kɔnɔfɔ ɲɔgɔn fosi tɛ ne la ni e tɛ n'a fɔra e fana bɛ ka tila ka nin ko modèle ta ka ne sɛgɛrɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ sa mun kɛra o kɛra ka ban ji bɔnnen tɛ se ka cɛ n tɛ segin a ɲɔgɔnna kan ne bɛ dɔn koyi wallahi ne bɛ dɔn ni ne ma e fɔ mɔgɔ ɲɛna mɔgɔ si tɛ e fɔ ne ɲɛna a fɔ i bɛna don ne ka ne kɔnɔtaw lamɛn sisan ka sɔrɔ ka ko kɛ ne la mun ka jugu ni tɛmɛli o tɛ sa wala i b'a dɔn problème ba de bɛ ne da la ne nana n bɛ fɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna wa sɔni ne mana basi foyi la ok i jɔ n ka sasi d'i ma an ka sigi an bɛ kuma ma chérie i n'a fɔ i y'a fɔ n ɲɛna cogo min na n taara i ka petit ɲini k'a ye o ne ka petit jɔ ye i ka jigolo in kɛ ko sumalaba wa sumalaba de e t'a tɔgɔ dɔn ka ba ne ka petit tɛ dɛ ok mais comme a bɛ cucucu la i nɔfɛ ok n y'a ɲini k'a ye n ye ci yɛrɛ de tigɛ a ye n ko a ma bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni n y'a ye muso nɔfɛ n bɛ kabako d'a kan e y'o kɛ kɛlɛ ma bɔ a la kɔni non mais Asetu e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ tɛ ne ni nin ɲɔgɔn bilakoro ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ sɔrɔ yɔrɔ de ɲɛ dɛ i b'a dɔn ne ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na a mɛnna a tɛ ka furuko fɔ kan kuma bɛ min a bɛ mankan na hali o don la mama ye ne lasigi k'a fɔ ko e ni ne mun y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ bɔra e nɔfɛ mais ne de bɛ tututu la bɔlɔn kɔnɔ ten tɔ jugusagoya la bon ne bɛ taa la o kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a tɛ ka taa di ne ma yɛrɛ a bɛ ka fɔ ne ma yɛrɛ ale ma pɛrɛ furuli kama fɔlɔ manamanakan wa i b'a dɔn o yɛrɛ de kamanagan bɛ ne la o bɛ se ka kɛ cogo di ayi fɛn fɔ ne ɲɛna ne bɛ se ka mun faamuya wa ne ko e cɛ in jɔn ne don a bɛ mun baara la voilà i b'a dɔn o yɛrɛ de ye ko in problème ma yɔrɔ ye wa ne ni nin bɛ kanu na a mɛnna mais halisa i b'a kalama ko ne t'a dɔn nin bɛ baara mun ya ayi o tɛ se ka kɛ o e ni mɔgɔ bɛ kanu na ɲɔgɔn fɛ a bɛ wagati jan bɔ a bɛ baara min na e t'o dɔn wa e fana m'a ɲini k'o dɔn n terinin dɛ n tɛ n dogo i la i b'a kalama e cɛ ni vagabond ne ya vagabond cɛ ka k'e bolo e t'a a ka baara dɔn e t'a ka situation foyi kalama wa e tɛ k'a ɲini k'a dɔn ja i bɛ se o bɛɛ la o nɛ jaleya n'o o dadumaya i bɛ se o bɛɛ la ne ta wagati n'i kun ye e nɛ n'i dakala y'o la i b'a fɔ ko ayi ni ma yɛlɛma e bana sa i ta cɛnɛ b'i bolo i dɛsɛlen don k'o dilan fo ka na se ne ma o man tɛ ni e bɛ ka yɛlɛ ne la dɛ n bɛ bɔ an fɛ yen ka na n ka dusukasi ta k'a ɲɛf'i ɲɛna i bɛ tila tuguni ka n kunbɛn nin cogoya la e fɛnɛ sa ayi yɛlɛnna tɛ o kuma n'a taa cogo de don kuma n'a taa cogoya jumɛn na
cɛ o bɛɛ to yen sa ne t'a dɔn n bɛna nin ko kɛ cogoya min na ne nana n'a sɔrɔ i bɛ se k'an bilasira ni mun ye ka n ka baara kɛ n'o ye ne nana o dɔrɔn de la. Ok, ni ko ten n y'a faamu mais i bɛ se ka temps dɔ di yan n k'an réfléchir kɔfɛ n bɛ tila ka kuma i fɛ. N y'a mɛn mais a kana na mɛn dɛ parce que a bɛ ka kuma yɛrɛ de quoi ale dun yɛrɛ de furuko kuma yɛrɛ de tɛ se ka fɔ a ɲɛna quoi. Ok, ni ko ten tɔ problème fosi t'a la. Ne kun nana o de la ne bɛna taa. Ok k'an bɛ la. Non i hakili latigɛ ni ɲɔgɔnna tɛ se ka ne kɛɲɛ n ye min fɔ a ɲɛna hali k'a ɲɛ jɔ i la kare kɔnɔ a t'a kɛ tuguni kuma tɛ ko ka manamana ko ta k'a ɲɛsin ma. O ye ci kelen ye sa dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne tɛ se ka sɔn nin ma cogo si la muso min ka di ne nin ye cɛ wɛrɛ ka taa i ɲɛ tan n'a ko ye n bɛ sɔn o ma cogo di. A ma nɔgɔn. Nka n'i y'o kɛ o diyara n ye toro. N'est-ce pas? Merci n diyara n ye dɛ n t'a dɔn n bɛ n débarrasser ka bɔ a la cogo o cogo. Non nin y'a bannen de i b'a dɔn e bɛ lafiya ko o ko la o de ye ne ka laɲini ye quoi ni ne ma dɛsɛ fiyewu ne kan ka o de k'i ye wa n b'a f'i ye ka d'a kan i kɔfɛ ni cɛ o cɛ y'a ɲɛ jɔ i la ou bien ko k'i tɔɔrɔ i b'a ɲɛfɔ n ɲɛna. Problème fosi t'a la n y'a mɛn. I y'a faamu. En tout cas i merci beaucoup yɛrɛ de parce que a diyara n ye trop. Non ce n'est rien. Ok. Ne kan ka nin kɛ e o. I y'a faamu. Awɔ n y'a mɛn. Sinon tile fila in na n bɛ fɛ an ka ko dɔw sigi sen kan. Allô? Ouais, viens. Ah, ça va? Baasi t'i la. Ne ko cɛ in nana ni minɛn ye yan. Awɔ. Ah, ok, problème t'a la. Mais a ye wari d'i ma. Awɔ, 100 000 de don. Ah, ok, problème t'a la. Donc i b'a bila n ɲɛ ha? N bɛ tila ka se yen sɔɔni. Donc a ma kɛ ten. Ah, k'an bɛn. Ouais. Hey, Dra. An cogo di baasi t'i la? An cɛ Musa. Aba. Cɛ, o ta mun bɛ yen? Ne bɛ yen. Akala. Cɛ, Dra, i bɛ ka ne lasiran dɛ. Ayiwa. Mon amour, je suis vraiment désolé de ne pas pouvoir rester avec toi. Jazo était l'homme de ma vie. Son retour a bouleversé ma vie et je suis obligé de partir. Je te souhaite tout bonheur avec une femme qui va te rendre heureuse. Je t'aime. Ne tantôt. Eh ni boni. Eh ni sormi. Hein? Ni dalen ta an ka tabali sanfɛ so kɔnɔ. Mon Dieu. Nka ni kun y'a fɔ ne ko Fatimu bɛ sɔgɔn tɛ ne kun tɛ da la hali dɔɔni. Mais attends, Dra, il faut que an ka kuma ka ɲɛ quoi. Ne fɛ i ka tiɲɛ fɔ n ye quoi. Mun de tɛmɛra i ni Fatimu cɛ? Parce que ne tɛ ka se ka ne faamuya quoi. N bɛ fɛ k'i ɲininka. I ka tiɲɛ bɛɛ fɔ n ye. Mun de tɛmɛra i ni Fatimu ni ɲɔgɔn cɛ? Parce que ne tɛ se ka kɛ o. Non, ça c'est impossible. Ni ko ma tɛmɛ ni mɔgɔ cɛ. Mɔgɔ tɛ se ka nin. Non. Jumɛn de bɛ yen? Ko in balilen la cogoya min na a balila ne yɛrɛ la ten tɔ. Foyi t'a tu foyi tɛ se ka ne ka muso ko bali. Ayi e kɔni tɛ sa e bɛ ne ka muso ko bali cogo di?
fɛn bɛ nin na n bɛ fɛ k'o kɛ k'o tɛ kɛ ala yɛrɛ ta kɔfɛ ne taara fɛn min na se k'o bali o non tiɲɛ yɛrɛ la janne jugu ka ca ne dun junior tile kelen ma deli ka mɔgɔ si juguya mais bɛɛ bɛ ne kelen contre la ko dan ko muso ko dan b'a yɛrɛ ye. Junior kelen na kula ne ko mun ne bɛ yen dɛ a bɛɛ tɛ misio de tuguni o kuma a kɛra cogo di tuguni n nana ko n bɛna don n yɛrɛ fɛ yen nɔ n si so kɔnɔ dɛ ko n tɛ don ko fɔ ko ne ye décision min ta ko ne k'o fɔ ale ɲɛna tara tɛ misio kɔnɔ k'ale de ne furu ka na du in kɔnɔ o kuma a ye balike tɛ don so kɔnɔ da ko ne tɛ don ko fɔ ne ka décision de fɔ ale muso filanan ko in na o kuma da tile b'ale dɔrɔn de bolo e tɛ se ka faamu a ye cellule de falen ka da tile falen e t'a kalama ne bɛ ka misio ko kuma in fɛ ɲɛna e bɛ ka ne kɛ manamanamɔgɔ de ou bien a b'e bolo ko misio man di ne de o tɛ koyi ni bɛ muso jugu ɲini muso halakilen i b'a ɲini misio de don muso tɔw tɛ mun k'u cɛ la dɛ misio de b'o kɛ ni junior la e yɛrɛ k'o lajɛ ko muso ko dan b'a yɛrɛ ye ko ne ka décision ye jumɛn n k'a ma ko karisa n ko i tɛna ka kuma kelen fiyɛ na n ko mɔgɔ si sera ne bali n ka muso ko la ko n'o de don ko ne tɛ si yen nɔ ko ne ka taa si yɔrɔ ɲini n yɛrɛ la n tɛ si kɔfɛ o ye tiɲɛ nka n tɛ si n ka so fɛnɛ kɔnɔ a tiɲɛ na o gɛlɛyara junior nka n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna n'a ko k'i tɛ si so kɔnɔ na i kana si ne fɛ yen ne kelen de bɛ si n ka cɛ o kuma fasugu ninnu fɛnɛ dabila sa nin dimɔgɔ ko in yɛrɛ nin ne kɔrɔmuso natɔ la yan an tile kɔrɔkɛ somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ baasi la kɔni baasi foyi tɛ yen denmisɛnninw denbaya bɛ di ne denw dun baasi foyi t'o la ala kana baasi d'u ma alihamudulila basiriki bɛ yen baasi t'a la baasi foyi t'a la a kɛra tile fila ye dɛ a kɛra tile fila koro seri ma baasi tɛ yan awɔ ala kana kɛ baasi nɛnɛ de bɔra ne fɛ ko n ka kuma n'i ye k'i kelen bɛ k'i dabɔ olu ka ko bɛɛ la k'olu ye ɲuman kɛ olu ye juguman kɛ k'i dabɔ olu ka ko bɛɛ la k'olu t'a dɔn olu ye fɛn kelen min kɛ e la ne kɔrɔmuso ne man da b'u ka ko la gansan o da bɔra e ka denmisɛnninw de la e den ninnu bi ma mara o sini ma mara ninnu tɛ ko fosi kɛ du in kɔnɔ yan ko ninnu bɛ bonya don ne koro kɔrɔ ko min na o ye ɲuman ye ayi jo t'o la hali junior ka furu ko k'i ma sɔn k'i da o la k'i da t'a foyi la Orokia ne t'a dɔn e bɛ fɛ ne ka n dalen nin ko in na cogo min na o jigi ye fɛnɛ de u ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye ala mais ninnu ye fasi min bɔ ne la est-ce que e b'a dɔn i b'a dɔn ko ne ye junior ka muso ko kuma kɛnɛmamɔgɔw fara kuma na k'a sɔrɔ ne sigilen bɛ so kɔnɔ yan ne t'a dɔn ko mun bɛ yen nɛnɛ kelen nin nana ne lasigi ko jori bɔra muso filanan nɔfɛ ko ne b'o kalama ne ko ne t'a kalama ko kuma kelen bɛ ko ka kɛnɛmana bɛɛ minɛ ko ne tɛ fɛn kalama la ne ko walayi n tɛ fɛn kalama la ne ma sigi n'a ye tile kelen k'a fɔ ko Fati bɛ sɔn ka nin kɛ ne la nka bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ fɛn min ka di mɔgɔ ni ko ye hali ni y'a faga t'o fɛn to yen nɔ n'i y'a bolilen c'est que jazo de ka d'a ye sinon u tɛ taa ni cɛ ɲɔfɛ o fɛn min bɛ ne ma min kɛ Fati ye ne bɛ yɛrɛ jɛ fɛnw na k'a di Fati ma yan du kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ si tɛ yen nɔ muso foyi tɛ yan nɔ min ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ Fati kan o ma la n bɛna yɛrɛ faga. Non, Dara, ne tɛ ka se ka da nin na quoi. Ni ko ma tɛmɛ i ni muso cɛ muso tɛ se ka kariya ka nin fɛn nasugu ta ni nin tɛ jaso ko dɔrɔn ye nin tɛ jaso ko dɔrɔn ye donc cela veut dire que ko dɔ tɛmɛra i n'a ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ tɛ mun kalama ou bien i b'a kalama i bɛ k'a dogo na parce que ne tɛ ka se ka da nin na quoi mais ne mun ye e problème dɔ b'an da la an dɛsɛlen don ka solution sɔrɔ o la dɔ yɛrɛ natɔ filɛ. Ni su y'a dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara ni ne man ka kuma fɛ ni ne ye n dogo e la a bɛ n'a fɔ n ye n dogo yɛrɛ la ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ye foyi ma tɛmɛ ne ni Fatimu cɛ wa m'a neni m'a fa neni hali m'a sugunti ne kɔni t'a dɔn a kɛ ka da kun min na
Non, c'est pas possible. Non, c'est-à-dire, ne tout na quoi. N t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de kɛ sisan. Masa. Sisan, i b'a dɔn an bɛ mun kɛ yan? An bɛ taa tɔnɔ Siriki fɛ yen. An bɛ kuma n'a ye. Parce que vraiment ne tununa quoi. Donc ale ka se ka an bilasira, n'o tɛ ne tununa. Non, tununa. C'est pas possible. Dara an ka kɛ ten, an bɛ taa tɔnɔ Siriki fɛ yen. Fɛn in minɛ, nin minɛ tan dɔn. Nin fɛn in minɛ. K'a fɔ Fatimu ye ne janfa nin cogoya la tantɔ. A bɛ fɔ ko muso ma ɲi. Ja foyi tɛ ne ɲɔrɔ min tɛ. Fɛn jumɛn bɛ ne ma min kɛ Fatimu ye sa? Fatimu m'a miiri k'a fɔ an ye san camanba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ale ka ne to yen nɔ ka tugu Jazo kɔ. Muso tɛ miiri ko ye. Dara, a ma se o yɔrɔ si la. An bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn, an ka taa kuma tɔnɔ Siriki fɛ. Donc an bɛ don ko mun n'a ɲɛ bɛɛ la k'a ɲɛfɔ a ye. A bɛ se k'an bilasira ni mun ye, a b'o fɔ an ye. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N'a ma wuli k'aw cɛsiri. Ni Fatimu ma ɲɛ, ne ɲɛ Jazo ye walayi bi la. N'a ma kɛ su ye, ne bɛ kɛ su ye. Dara. N'a ma kɛ su ye, ne bɛ kɛ su ye. Dara. Ne ɲɔgɔnna foyi tɛ se ka ne muso ta ka boli n'a ye. Ne tɛ kɛ dangaden, ne ka muso furu wɔsi la, dɔ ka n'o ta ka taa n'o ye. Ne tɛ n sigi k'o lajɛ quoi. Nin hakilina kirikara ninnu bɛɛ bila. Kana na dusu bila hakili ɲɛ. I tulo bɛ n na? I tulo bɛ n na? K'an ka so bila ka taa yɛlɛma e fɛ yen nɔ, ka sɔrɔ so bɛ n bolo. O bɛ kɛ cogo di? Baro e ma ko dɔ de faamu. E ka filanan ta ko in o de tɛ ka bɛn Mijo ma. Muso dun filɛ nin ni cɛ ko k'a bɛ filanan ta a bɛ sitanɛ de wuli. A bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa k'o bali. Bon a filɛ n'o ko de la. A b'i to nin na dɔrɔn e b'a bugɔ dɔrɔn a bɛ kɛ problème ye. A mago b'o de la o. Bi mun bɛna a tigɛ kari de a bɛn ni Ala cɛ. O tɛ n'o kɛ sa o ye problème nalen n'o. A dun kun ka jara. A kun ka jara yɛrɛ de mais n tɛ tɛna ka kelen wɛrɛ fiyɛ. A ka sa. Mijo ka sa ne ka foyi ma tunu mais ne ka muso filanan kɔni a bɛ don. Ni Ala tala cɛ ne bɛ muso filanan furu. Tɛ minɛ fɔlɔ. Mais ne mun ɲɛ ko den. Ko min fɔ i dusu ta ne b'a dɔn i dusu bɔlen cogoya min na e tɛna se ka ne faamu. Mais terikɛ yɛrɛ k'a lajɛ kɛ. N bɛ k'o de f'i ɲɛna nin waati in na a farila sitanɛ de wulilen don a bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa ka na ni problème ye a bɛ to nin na dɔrɔn e b'a bugɔ i b'a bugɔ ka bana wala i b'a bugɔ a kɛ cogoya sugu dɔ la o tɛ problème n'ale ya a bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ walasa k'i ka muso filanan furu in bali. O sitanɛ dɛ a mago tɛ sitanɛ la a k'a jija. Kana kɛ ten. Bila n'a a k'a jija n b'a faga n bɛ Mijo faga ni ne ma Mijo gɛn ne bɛ Mijo faga a bɛɛ ni Ala cɛ. Junior i tɛgɛ de dusu kan n'a ko k'i tɛ si a ka so kɔnɔ na ne kelen de bɛ su i bɛna waati la passer ne fɛ yen. Ali ka nin kuma bila quoi ne bɛ taa si e fɛ yen cogo di ka so to n bolo n m'a dɔn i bɛ fɛ ka n dɛmɛ nka ne tɛ se ka so bila Mijo ye dɛ. Taara tɛ Mijo kɔnɔ k'ale de ne furu ka na e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ e bɛ sɔn ka du bila i muso ya. A bɛ n'a fɔ e tɛ ka ne faamu hali bi tiɲɛ na a kɛ ka gɛlɛn nka f'i k'a dɔn k'a fɔ nin filɛ nin ye waati min na tan ne bɛ k'a f'i ɲɛna cogo min na n'i m'a kɛ ten a ko bɛ sɔn ka juguya dɛ. Mugu dɛ a ɲalen yɛrɛ tɛ ne kɔnɔ bilen ko in a tiɲɛna o a ɲɛna o ne zɔri ka ba baga ne ka foyi ma tugu mɔgɔ tɔɔrɔ la sa i tɛ se ka da ka lafiya i mana fɛn o fɛn kɛ o bɛ kɛ kojugu y'i bolo non vraiment ça fait chier walayi ne kɔni bɛ mun fɔ a ɲɛna n'a ma sabali ni Mijo ma sabali a bɛ min kɔni jɔyɔrɔ bolo a b'a sɔrɔ n'a ma da la a b'a kɔrɔbama ye ko ale bolo ne ye patapata mɔgɔ de yan. Hali e yɛrɛ dɔn e bɛ mun fɔ o ko la e ka so kɔnɔ ko fo kɛnɛmamɔgɔw k'o kuma ta k'o don e kulo la o ye ɲuman ye. Ayi o b'o yɔrɔ na dɛ. Bonya bɛ min? Jo t'o la. O ma olu y'u yɛrɛ wolo wa? O de to k'a daminɛ o don n y'a fɔ nɛnɛ ɲɛna n ko bi da t'a la ni sini da t'a la k'u ka furu n'a ɲɛna a b'u bolo n'a tiɲɛna fana a b'u bolo ne ka sira fosi t'a la. Ayi e k'i tulo da i dusu wa ne yɛrɛ y'o de fɔ nɛnɛ n ko Junior bɔra fɔlɔ min nɔfɛ k'o ka furu siri o ma kɛ ɲuman ye n'a fɔra k'aw bɛ tila ka taa bɔ filanan nɔfɛ
an t'a dɔn fɛnɛ ko bɛ cogo min mun yɛrɛ muso ko bɛ junior la dɛ ne yɛrɛ sigilen e sigilen bɛ min kɛ olu jɔlen ɲɛ to la o bɛɛ f'u ye i bɛ t'i girin sa ala k'an kisi o fana bɛna tila ka juga ni misuni an bolo yan ala ka n'a an bɛ mun fɔ a ma nɔgɔn ou bien ninnu bɛ ne ɲini nɔfɛ u bɛ fɛ ka ne faga de yan Ayisa i b'a dɔn ne bɛna min ɲini i fɛ yan e ka sabali sa i k'i bolo da i dusu kan i y'a mɛn e dusu de bɔlen don i bolo da i dusu kan i ka nin ko in bɛɛ bila ne kɔrɔmuso dusu ni e ma kuma ni ninnu ye ninnu tɛ se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ i delila i k'i bolo da i dusu kan i ka nin ko in bila ka i y'a mɛn ninnu ma ne bonya fitinin ninnu ma ne bonya hali dɔɔnin n bɛna kun fɛ n bɛ buwa siriki fɛnɛ bila ka kun fɛ i y'a mɛn n y'a mɛn ko in bila ta i y'a mɛn ne ko ten komi e yɛrɛ denw don n'a ko kɛra cogo o cogo ne bɛ ne buwa siriki kɔ i y'a mɛn n y'a mɛn n'a y'a fɔ ka bila yɔrɔ o yɔrɔ sinɔn kun da t'a la dɛ sabula n ma bonya kɔnɔna na nin jo t'a la nin jo t'a la yɛrɛ de n y'a mɛn komi i yɛrɛ y'a bonya da an kan a diyara n ye yɛrɛ de n y'a mɛn awɔ ne b'a fɔ n bɛ sira ɲini y'a mɛn o ma e nakun bɛ donc ne ka denmisɛnninw bɛ ci e tɛ se ne fɛ yan ayi den fɛnɛ ka gɛlɛn koyi kɔrɔmuso den ko in de ka gɛlɛn an ka den ninnu kɛ priorité ye fɔlɔ y'a mɛn awɔ y'a mɛn n bɛ sira ɲini fɔlɔ dala sɔrɔ a ma k'an bɛn o la n'a mɛn n tɛ nɛnɛ sa ka taa ni gorokiya bila ɲɔgɔn na ninnu m'a faamu e tɛ n da don nin ko in na abada fo ninnu ka jɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka n'u ɲɔngiri ka ko in bonya don ne kɔrɔ sinon n tɛ n da don a la abada Ni ye yan ni ne kɛ ne e mana mijo dɔ nɔfɛ a bɛ yan mijo ne nana e yɛrɛ de nɔfɛ dagabana i tɛna ka kuma kelen fiɲɛ na ala kama ne to yen nɔ n kunkolo sɔfili ninnu mankan foyi de nege tɛ ne la bi est ce que i bɛ ka n ka kuma mɛn et en plus ko min b'i kɔnɔ k'a fɔ a t'i kɔnɔ dɛ a fɔ kuma tɛ sisan ye wa n t'a kɛ yɔrɔ ye i ye n ka kuma mɛn jumɛn t'a kɛ yɔrɔ ye ne nana kama yɛrɛ de wa n b'a fɔ ka taa de cɛ zion dɔ kɛra dogodogonin dogo in na ten sa e bɛna ne yira kuma jumɛn cɛ kuma dɔɔnin sa n tɛ kuma dɔɔnin e bɛna ne yira kuma jumɛn k'i man kɛ dɔɔnin mɔgɔw bɛ so kɔnɔ comme e tɛ ne yira ne bɛ n'a yɛrɛ yira donc e ma solution foyi wɛrɛ sɔrɔ nin ko la ni nin tɛ yan solution foyi t'a la ni nin tɛ dɔ kɛra sa an bɛna n si kɛ nin na mais ne bolo e terimuso de ye mijo ye e terimuso tɛ mijo ya e b'o de fɔ bi ya e b'a dɔn ko ne terimuso dɔ k'a furu wa ou bien e ɲinɛna de ya cɛ i tɛna ka kuma kelen fiyɛ na e tununa cogo min na tantɔ an ka ko wagati ne tun bɛ se ka n sigi k'e kɔnɔ ka nin wagati bɛɛ kɛ yan k'o bɛɛ kɛ cɛganaya la bravo Jean comme de fait que e ye kuma daminɛ n bɛ birifini bɔ a tɔ bɛɛ kan sisan bɛɛ k'a mɛn cɛ ala kama kana nin kuma lawuli yan bilen ala kama sa sabali sa n tɛ sabali ne tunu goye t'o dɔn degun jumɛn bɛ ne kan ne ma min f'e ɲɛna tɔɔrɔ nan jumɛn bɛ ne ma min kɛ e junior nɔfɛ e bɛ ne sara kɛ de ka taa ne terimuso furu ka na bila ne place la o de tɛ yan ok faut pas te e b'a ko de kama problème fosi t'a la donc n nana n bɛna n place récupérer de wa n tɛ taa ni ma sɔrɔ Sumelaba e bɛ mun na yan ko ne bɛ mun na yan wa e kɔni b'a kalama kɔni ne tɛ kɛ fɛn wɛrɛ foyi la yan nɔ ni e tɛ sinon u bɛna jumɛn ɲini yan nɔ i b'a dɔn kɛ Sumalaba ne e ta faamu e bɛ girin la ko f'e ka na ni woro an ka so e b'a dɔn ko tɛ se ka kɛ kunfɛ ten a to sa ne réfléchis mais min fɛ e bɛna kuma ne fɛ don jumɛn i b'a dɔn Sumi e t'an ka mɔgɔ dɔn ne tɛ aw ka mɔgɔ dɔn e bɛ ka furu kɛ kanu ne furu t'o ye koyi e bɛ girin k'e bɛna woro bɔ anw fɛ yen nɔ
ne tɛ e dɔn fɔlɔ e tɛ ne dɔn e bɛ se ka furu k'o kan ka cogo di i b'a dɔn furu ka di ne ye sa ka furu ma tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ye mais i b'a dɔn ne tɛ e somɔgɔ dɔn e tɛ ne somɔgɔ dɔn e bɛna se ka cogo di k'e bɛ wuli dɔrɔn ka na woro bɔ ne nɔfɛ an fɛ e bolo ka furu ye tile kelen ko de ya e bɛ ka furu kɛ kanu de ye an ka furu ye badabada de ye muso si ka yɛrɛ fu tɛ diɲɛ kɔnɔ i ka vali donko 2 kɛ e tɛ ne dɔn ne tɛ e dɔn ne asitu ne bɛ ɲinɛ o e ne ka kanu san joli de filɛ fɛn fɛn ye san 10 ye a b'a bɔ an ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ko ɲɔgɔn fɛ sisan e mago bɛ ɲɔgɔn dɔn suguya jumɛn de la dɛ i mago bɛ ɲɔgɔn dɔn suguya min na dɛ ne bɛ fɛ sisan i ko o de fɔ o ne Sumala b'a ɲɛna wa kanu ni furu tɛ kelen ye sa e b'a dɔn furu filɛ furu ye badabada de kanu dun n'a ye kanu na wagati dɔw la a bɛ ɲɔgɔn bila o y'o ko tɛmɛnen ye ko a bɛ kɔnɔ ko ne ye mun mɔgɔ sugu ye i fana sa Sumala ba mɔgɔ faamuya dɔɔni kana ni dusu labɔ la han mais réfléchis mi fɛ i fana sa e bɛ réfléchir e bɛ kuma ne fɛ e kɔni ma kalama kɔni ne bɛ moment min na sisan nɔ ne bɛ furu wagati ja de la ne terikɛ joli de bɛ yen nɔ olu bɛɛ ye muso furu fo n'a tɔ tora ne dɔn de ma muso furu ne ye ba mɔgɔ caman ba de la ko e Asetu han ne fana man ba i la koyi ne ko i ma n b'i fɛ mais i bɛ ka girin ne t'o de fɛ sa han kana ni yɛrɛ la girin olu ko ninnu na i y'a mɛn ok n y'a mɛn ni ko ten i m'a fɔ i bɛ n'i réfléchir i kana na mɛn dɛ ayi n tɛ mɛn ok n y'a faamu n tɛ mɛn Sumala ba to i ka nin ko ninnu ye sa ne ka di ne ye mais e t'a ɲini ka mɔgɔ faamu han an ta ci la ka nin ci la o e b'o i ka di ne ye mais e bɛ girin ne t'olu de fɛ han kanu ka di nka nin fana ma fɔ de ko k'i place récupérer k'an place récupérer o kuma kɔni t'a la bilen ne kelen kɔrɔ ka miso furu ka ban k'e b'i place récupérer est-ce que i y'a faamu n bɛna min f'i ɲɛna ni ko tɛmɛna o tɛmɛlen de dɛ ni bɔ nin ye ko tɛmɛlen ye ne ka passé de ne ka sira foyi tɛ nin ko ninnu na tuguni est-ce que i bɛ ka n ka kuma faamu wa d'ailleurs n tɛ fɛ ka na problème créer n ka foyer kɔnɔ bilen Junior, est-ce que vous pouvez me faire la famille? Junior, jamana re. C'est bien jone ma bi. Qu'on a un problème créé et qu'à foyer qu'on a. Et ma foyer au foyer. Ok. À foyer qu'on peut pas. Comme il est à dame la l'effet. Et te faire un chien d'eau. Et te faire un séguico. Problème faut être à la main de chien. Et toi de quoi? Ne t'o si bɔ sa sisan nin kuma in an bɛ nin kɛ silamɛya yɛrɛ la ala yɛrɛ kama kana na to mɔgɔ si de ka bɔ nin kalama hali miso est-ce que i y'a kuma faamu wa nin kuma in an bɛ nin kuma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni e ka kuma bɛɛ faamu i bɔra ka fɛn fɛn fɔ sisan i b'i jo fɛ wa i ta bɛɛ ye tiɲɛ ye nka a to an ka nin kuma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la yan tɛ nin kuma kɛ yɔrɔ ye ko kogo bɛ kuma kogo ka kuma bouge pas ne t'a da tant que ne ma résultat sɔrɔ i bɛ jaabi jɔnjɔn de di ne ma n bɛ n kɔ don ni jaabi min ye e bolo k'i y'a daminɛ wa e ma foyi daminɛ fɔlɔ Junior e ma fosi de kɛ fɔlɔ nin y'a fitinin dɔrɔn ni e bɛ ne dɔn ne ye muso min soit e bɛ jaabi di yan soit an kan ka min kɛ n b'o kɛ. bon ok ça problème t'a la n y'a faamu sisan kɔni n tɛ se ka jaabi foyi d'i ma nka i b'a to n bɛ n miiri n'a kɛra cogo min na n b'i wele ou bien i yɛrɛ bɛ n wele. ne k'e wele ne k'e wele ne ye wele ko joli ka bɛ passé ya e ma ne ka numéro filtré ya. ko problème t'a la sa n b'i wele yana nin ko in an ka nin ko bila tantɔ ala kama n yɛrɛ tɔɔrɔ n'a sɔrɔ min tɔnɔ fili yɛrɛ bɛ kɔnɔna la yɛrɛ. je m'en fous de ça ne ka mɔgɔ fosi de t'o la e m'a fɔ ko ne ka taa k'i bɛ ne wele ya problème t'a la n bɛ taa nka ko dayɛlɛ bɛ na taga ni ka segin banna o tɛ problème ye n bɛ taa Junior ne ma ne wele ni ne mɛnna ne m'e ka résultat sɔrɔ i bɛ n dɔn n ye muso min ni n ko n bɛ segin ka na a bɛ kɛ tiɲɛni juguba de ye. problème t'a la n'i ka kuma bɛ faamu. n'i ye min fɔ n b'o de kɛ n bɛ taa.
Tonton Siriki a bɛ yan. Jɔn bɛ da la? Tonton Siriki an de don. An cɛ. Ama Musa. E ni Dara a ka di kɔni. Tonton Siriki a man di dɛ. A man di? A man di. N tulo b'aw la. Dara. Fɛn yira a la. Nin ye mun ye? Musa. Musa nin dun ye jumɛn ye? Ni papiye bɔra min? Dara de nana nin papiye in yɛrɛ yira ne yɛrɛ la. Donc ko Fati minɛ ni sɛbɛn. Dara t'a lajɛ ka ɲɛ. Halisa don so kɔnɔ i ka minɛnw woloma ka ɲɛ. Nin tɛ Fati ka sɛbɛn de ye. Fati tɛ sɔn fiyewu. K'a ko ɲɛɲini ka ɲɛ. Tonton Siriki, e filɛ ko min fɔ ne ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na. Sokɔnɔna tɛ dɛ, dɔgɔtɔrɔso, polisiso, hali yɔrɔ min tɛ yen, a kan ka taa fan o fan ne ye yen bɛɛ lajɛ. Ne yɛrɛ dabali banna ko in na. Ne m'a dɔn Fati ye nin kɛ ka da kungo kun kan. Juguya fanga ka bon dɛ. Bi maaw ka juguya fanga ka bon. Adamadenw bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Dɔ kariyalen don ka taa nin sɛbɛn ta ka taa bila e ka bon kɔnɔna na i ka taa ta k'a fɔ ko Fati t'a la koyi. A ye nin ko ɲɛɲini ni hakili ye dɛ. Aisha, e hakili la ko ne ma bɔ I ka plan ninnu bɛɛ kalama. I tun bɛ ka ko minnu manigansi I hakili la ko ma bɔ a bɛɛ kalama. Ni b'i ka si juguya ni ka ɲɛngoya ni ka hasiriya la a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan dɛ. Mais n'i f'i ɲɛna ni hakili la k'i ka plan k'a bɛna reçu a tɛ reçu yan. Mijo, n'i b'i ka molobaliya la I k'a kun ta ka bɔ ne kan. Ne ko sɔgɔmada joona in na I bɛ sɔn I ka don mɔgɔw ka tacogo la. O tuma mun de bɛ yen nɔ? I bɛna ka porte bɔ wa? Han? Kɔrɔya t'e kɔnɔ k'an ma sigi e ka molobaliya in na de. Ayi bisimila. I t'i na kun fɔ joona. Mun de bɛ yen nɔ? Ne min f'i ɲɛna kana perese ne ma. N bɛ nalen o. E ni ne mɔgɔ min ye mɔgɔ molobali ye bɛɛ b'o dɔn. E bɛ ka joueur don complice nin na I hakili la k'a bɛna réussir yan. Han? I bɛ ka dingɛ de sen ka bila I yɛrɛ ye I to a dɔn. Bilahi ala. Joueur muso filanan in kɛ joueur t'a furu k'a ladon yan bi a t'a furu k'a ladon yan sini. N'i y'a faamuya e ka sɔgɔmada in na pɛrɛn-pɛrɛn nin bɛɛ kun ye k'e bɔra a kalama ko ne ye filanan ɲini ka di joueur ma. Ne yɛrɛ ɲɛ ko k'e tɛ siran o ne ba. Han? An ka taa ni ko in ye dɔɔni-dɔɔni sa taa ne molo la n'Ala sɔnna I bɛna ko in tɔ ye hali a tɛna mɛn. Tiɲɛ. Ouais. Ne t'a tɔ ye. Ne kan'a tɔ ye. O k'i yɛrɛ o si tɛ ne intéressé. E bɛ ka mun ko min kɛ tantɔ e hakili la k'a bɛna kɛ ne de la a bɛna kɛ e de la au contraire. Wa min ɲini Ala wa bɔli ni kalama o e bɛ fɛ ka mun de kɛ ne la sisan n bɛ fɛ o de dɔn I bɛna mun de kɛ I bɛ se mun de la. Ne bɛna min kɛ kana perese yɛrɛ. Ayi n bɛ perese o. Kana perese yɛrɛ. I y'a mɛn wa n'i peresera kɛ I bɛ sara jugu cɛ o I sigi dɔrɔn k'a makɔnɔ sinon e y'i ka plan bɛɛ kɛ ne ma perese o ma perese n'i hakili la ko nin y'e ka plan réussir fosi ma k'a la fɔlɔ a ma réussir hali dɔɔni. Mais Mijo I bɛ yɛlɛ ko bɛ ni minɛ sa I yɛrɛ bɛ bali la wa I yɛrɛ ma ten tɔ ne yɛrɛ ɲɛna k'e bɛna ne minɛ dɔrɔn ka ne Ala kosɔn sa a ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ e nana musow dafa de e ne tɛ se k'a fɔ I y'a mɛn wa e ne sa fɔ I ka molobaliya kuma t'a tɛgɛ da la I tulo b'a la. E ne tɛ se k'a fɔ yɛrɛ au contraire e ye mɔgɔ molobali ye ma min f'i ɲɛna ne filɛ nin ne tɛ mɔgɔ molobali ye bi ne tɛ mɔgɔ molobali ye sini e de ye mɔgɔ molobali ye parce que mɔgɔ molobali de bɛ nin ko sugu ta k'a kɛ mɔgɔ la. Awɔ kɛ o molobali kɔrɔ in de o de filanan ɲini ka di I cɛ ma e ko cogo di. O tuma mun de bɛ e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de ye. I tɛ se bɔ ne disi la sa. E yɛrɛ filɛ jɔn de ye.
Imani disi da ne disi la dungudo ne ba ka. Ah ok, e te kariye masaya. Je ne ba. Allahu akbar. Mais toro c'est toro ko indama temela kwa me pega ta bonga dala. Fembi kono. Fembi kono. Ala ka ni chiga ko bonte ta. Biso ta bonga dala. Nte mɔgɔ foyi ka sɛbɛn ɲɔ ye ni Fatimu yɛrɛ tɛ. Tiɲɛna bamanan ka kuma don. Ko ni ko sɔ ye daga fa ni dɔ wɛrɛ bɛ ka koko k'a k'a kan o t'a ko tɔ bɛɛ cɛnni ye. Ayiwa tonton Sidiki an kɔni an dabali banna dɛ. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne kan ka fɛn o fɛn de kɛ. Vraiment ne tununa. Ayi ne ma da nin ko in na fɔlɔ. Ne ma da nin ko in na fɔlɔ. Ka d'a kan ne t'a dɔn n buramuso bɛ se ka taa tan cogo min na. A ye nin ko in ɲɛɲini ka ɲɛ. A kana na ni papier ye tan dɔrɔn ka hakilina jugu ta koyi. I b'a sɔrɔ a taara yɔrɔ dɔ la dɔ de bɛ fɛ ka juguya wuli a n'a cɛ kan ni sɛbɛn ka na nin bila. A ye nin ko ɲɛɲini n'a hakili ye dɛ. Mɔgɔ foyi tɛ ka juguya ta k'a sɛgɛrɛ. Fɛn min ka di mɔgɔ ni ye i bɛ t'o de ɲɔfɛ. Wa ne sigalen don Jazo la. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N'a ma wuli k'aw cɛsiri walahi ne ɲɛ Jazo ɲɛ m'a kɛ su ye. Walahi ne t'a kɛ. Ayi dɛ kana sɔn mɔgɔ faga kana sɔn ma dɛ. Mais nin bɛ se ka kɛ cogo di? Tonton Sidiki y'a kɛ to ne bɛ se ka muso furu bilakoro ka n'o ta ka taa cogo di? O bɛ se ka kɛ cogo di? Nin ko in bɛ yɔrɔ min na sa nin tɛ hakili wuli kuma ye. I fɛnɛ ni papier i muso taara ne hakili la an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka hakilina dɔ ɲini cogo min na a bɛ se ka ye. Ne ko k'e bɛ taa kɛlɛ kɛ fo ka taa se fagali ma o tɛ problème dɔ faralen dɔ kan. I hakili sigi an ka nin ko in kɛ ni hakili sigi ye. I ye n faamu kɔni. Kana balawu fo wuli nin na. Nin ko in ma ne yɛrɛ kɔni ne ma da nin ko in na ten kosɛbɛ fɔlɔ. Nka an bɛna fɛɛrɛ kɛ de cogo bɛɛ la ka se ka yala k'a ko ɲɛɲini. A cɛ ye min ye dɛ an m'o dɔn. Nka balawulama kɔni n t'o fɛ dɛ. N t'o fɛ dɛ. Ɔhɔn ne ko an ka nin ko in kɛ ni hakili sigi ye. An bɛɛ ka hakili sigi an ka nin ko in ɲɛɲini. Musa o e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ko in na dɛ? Tonton Sidiki ne ma dɔn. Dara e dun hakilina ta ye jumɛn ye? Ne yɛrɛ m'a dɔn n bɛna hakilina min ta nin na. Nka tonton Sidiki e yɛrɛ fɛnɛ dun. Hakilina jumɛn bɛ e yɛrɛ la? Ne yɛrɛ m'a dɔn.